Ambalmao auni nyampma abalamso Madame Cissé Ramata Sissoko anao batantiera kabo Atlanta, États-Unis. Bi mercredi doyen septembre kalot lefla le 2 septembre 2020. Ka malien befo mali kono ani mali koka. Ambalmao ne kumena fendo nyefa oye parce que mirla ngoni oye mo ye ni femme. Ngabi so nga fen chama nye mo oye. Awba me ndusu kashile ndusu jali. Niso kadi niso mandi. Ininka so. Okay? Oye kungulu zebendi. Parce que mo ni kungulu zeben bori la itse balu. Do inin so okora yi kungulu zeben parce que dusu ibisa ka bo ka machine ka tigila. Ibisa ki bolo flat ibisa ki sen flat ibisa ki clotre. Mais kungulu zeben ni yo bodre be ça. Mais tamina nyefo bi kungulu zeben partie du même dusu caché contrôlé. Kungulu même partie du même dusu dia contrôlé. Monde la hali jamana jodi. Ni jamana de dusu kashile jamana be bi. Ni jamana do ni sokadi jamana be yele. Avec économie affectée, avec fembe, c'est comme ni soja, avec mon robe la barre la befen chamakem. Mais faire un faire un boune bouquet. Comme il y a foyer, mon robe ni so a ikun le zaben do. Ni adam ade kun le zaben a fleni ni a kun le zaben. Right? Kun le zaben fana parti chamambala. Avec comme ni duguta so ta kona. Aba fama ko lob. Lobi e so baudi. Ni feta ima ni ati nui. Do ni fa lai. Ni lobe frontalier. Au corps kun le zaben parti me nyefe. Ni sans faire la tasse ni lobe temporal mais ni ata fo kana fo ya yoroni na sa okay obika lobe temporal mais sans faire la pariatali okay mais ta kofla occipitali occipital ko kofla mais tani ya jete minem ngulo zebe nyefela alebe hormone ngulo zebe me jido debo dusukashi ji ani niso jiaji anga kuma dusukashi ji ka folo hormone folo me bo o cortisol. Mais ta cortisol be bon mon kama parce que partie de l'ébé pour la sang la ma femme ko hypothalamus ofra ko vous avez partie de l'ébé allez be signal de blacata IRM. OK RM ni rien au jisoro a sang la glande dobi glande be ko mitros femme jibe bo akono aba femme ko glande adrenal anglais adrenal gland allez jido be boy hormone be ko cortisol o du sukashi hormone ni dusu kashi no be feno be kan ake mi mandi ou be sran parce que dusu kashi be bo sran de la mo be sran kudo de nye so ko ni after sa jamana kono ni president bi bar makat se barala ibi sran kana ta jamana halaki ibi sran so rasu kana sasa ibi sran ko kana mo ibi sran mo kana ta école la ibi sran feminye o de bi to i dusu be kashi na de hormone bora irena abe do i fari de kono abe fen folo minke abe jelistra dogoya aba fa ko vasoconstriction aba dogoya ni yiro ni tiyo tasa ni to tiyo bishi ni kan ngawro na je ni tiyo bishi jite seri ni fanga ya ma bi talis fanga yo bi ka tension monter o de kama dusu kashi bi na ni tension ya ba monter bo ni tension monter la il fali be fanga de taka ba jigi o de ki ka fali taka miri ki bi jamana jo o de kama dusu kashi be mo fali fa o tsaka barake parce que dusu kashi ba yira ka fo i kan ga joro fewra la minte ni o de la ni jamana de dusu kashi ni feno be kan ka na mandu yi jamana be halaki flana bi sa ke mi fana ni dusu kashile no i fanga be ban parce que muscle ba fo sani ngata femera nyini ntanya nyini kan yera furake folo ntanya nyini kan dusu joa donc o de kama dusu kashi jamana ma amai abi jamana de halaki abi jamana halaki dusu kashi be ke mun kama du ni mo strane be situation ko ra ni mo ta sisa ami kan jamana nyamasi ami kan fo transition ni fo ni mo blami mandi mo ye jamana de dusu be kashi abe mo bali barala. Donc c'est pour soit démocratie, mais pour que jamana dionga hakeka ke, jamana dionga kuma mo ba fo ka ke. Parce que plus jamana kachan, mi me fin fait, plus akadouye, plus dusu bedja. Boni mo dusu jada, ibe hormone wera de produit jiro be bi kun zaban to ko dopamine. Ale dopamine na bora, abe bi kun lo nyefa la fana dila. Le lobe frontal. Na bora abe jigi fari kono ki jolistra ou dayele. Yoro ni jolistra dayele la, tension be jigi. Ni tension jigi na, I hakili be sigi. Wani hakili sigira mimi ka fana le dopamine be minke abato ika espoir soro ika mi ko sini bi fa ni bi parce que cortisol ni dusu kashita min fo ale bi l'astran signe eni ya me sini sera ngo bide bana do ite miri sirina abika espoir perdu par contre ni dopamine bora sesa abi dusu dia ni kontana iba mi ko sini bi nyani bi o la ibi barake sini kama parce que sini bi nale dusu kashita la sinité nale no bi faka min fodron malion ka famu jamana na be jo abe jo ni jamana donc hake min kama parce que ni jamana jonka hake diruma nu dusu kadi ou be barake ou be fanga soro hal no ya soro fen tu bolo
parce que tuma la i bɛ se ka sigi i tɛ dumuni kɛ toute la journée i content parce que dusu ka di mais ni dusu kasi b'i la i bɛ dumuni kɛ i tɛ fa parce que i kɔnɔna bɛ komi fanga b'i kɔnɔna k'i fari kɛlɛ donc i tɛ se ka fa dumuni na o de kama économie bɛ bin i bɛ dumuni kɛ mais fanga fana t'i la n bɛ fɛ ka min fɔ yan maliyɛnw k'a faamu k'a fɔ an bɛ kan ka baara kɛ cogo min ka jamana jɔ jamanadenw bɛ kan ka kasi fɛn min kama jamanadenw dusu kasilen bɛ fɛn min kama a bɛ hormone b'u fari la min bɛ se ka jamana halaki mɔgɔ damani bɛ se ka kɛ u bɛ sanfɛ u bɛ décision ta u bɛ jamana halaki parce que jama si ou bien jama bɛɛ dusu kasilen don ne bɛ conseil min di bi nin video in na o ye jamana bɛ jɔ ni jamanadenw ka hakilina ye parce que hakilina kɔrɔ ye mɔgɔ caman de miiri ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ nin sira in de ka ɲi jamana ma n'o kɛra jamana bɛ taa ɲɛ mais n'i ye mɔgɔ damani ta olu bɛ décision damani ta ka taa fɛn fitinin kɛ min mɔgɔ si ma sɔn a ye mɔgɔ damani dɔrɔn de sɔnna a ye jamana bɛ bi ne bɛ min encourager an k'an jija ka baara wasa dopamine de ka bɔ an dusukun na dopamine ka bɔ an hakili la o le ka kɛ cortisol dusukasi ye ale dusukasi bɛ mɔgɔ bi a bɛ mɔgɔ bali baara la ale a bɛ den sɔrɔ affecté parce que ni mɔgɔ min dusu kasilen don a ka den sɔrɔ bɛ diminuer ni mɔgɔ min dusu ka di a ka den sɔrɔ bɛ caya parce que hali a ovaire ni fɛnw sperme fan min yɛrɛ bɛ adamaden kɔnɔ fanga bɛ don a fana parce que dusujiya a bɛ mɔgɔ to i ka kɛ mɔgɔ fɛ a bɛ mɔgɔ to i ka k'i yɛrɛ fɛ a bɛ mɔgɔ to i ka se ka i ka den sɔrɔ ka se ka nɔgɔya i ka fɛn caman ka se ka nɔgɔya dusukasi a b'a bloquer parce que n'i y'a mɛn i bɛ den sɔrɔ n k'i ka kɛnɛ di n'a mɛn i bɛ den sɔrɔ n k'i balola di donc dusukasi bɛ mɔgɔ jɔ a bɛ mɔgɔ hakili jɔ ne tun bɛ fɛ ka nin ɲɛfɔ ye min na bi an k'an jija an ka fɛn kɛ min b'an dusu diya min bɛ jamanadenw dusu diya parce que jamanadenw dusu kasilen a bɛ jamana halaki j'espère que nin y'aw dɛmɛ dɔɔni biologie dɔɔni na nin yɔrɔ ninnu ye kunkolo zɛmɛ partout dɔrɔn de nin yɔrɔ kɔfɛ la ale de b'a to i ka balance kɛ sababu i kana bin i kana ɲɛnamini fɛn fɔw yɔrɔ cɛmancɛ ninnu o ye i bɛ contrôle k'i fari kɔnɔ fɛn minnu i yɛrɛ t'u contrôler parce que i yɛrɛ bɛ fɛn dɔ sisan min ka di ye par exemple ou bien fɛn dɔ bɛ yen min bɛ dusu diya fɛn dɔ bɛ yen i bɛ wɔsi i ɲɛji bɛ bɔ olu si i t'o contrôler olu bɛ contrôler nin partie o tɔgɔ ko hypothalamus parce que fɛn caman b'i fari kɔnɔ min yɛrɛ t'a contrôler mais i bɛ fɛn minnu contrôler o ye siran ka siran fɛn ye dusukasi de bɛ mɔgɔ lasiran i bɛ fɛn min contrôler dusujiya fɛn min ka di ye fɛn min b'a to sini bɛ diya fɛn min b'a to i bɛ wuli ka baara kɛ o b'a to dopamine bɛ sécurité j'espère que nin y'aw dɛmɛ kosɛbɛ an k'an jija an ka jamanadenw dusu diya an ka jamanadenw ka hakɛ d'u ma walasa bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana jɔ jamana bɛ jɔ ni jamanadenw de ye olu fanga de président ka papier signé o tɛ caman kɛ dɛ mais président ka baara min bɛ jamanadenw dusu sumaya maa min bɛ sigi ka mɔgɔw dusu sumaya o de bɛ jamana jɔ parce que ni jamanadenw dusu kasilen don u tɛ se ka baara kɛ n'u dusu sumalen u bɛ se ka baara kɛ donc mɔgɔ min bɛ sigi Mali ɲɛfɛ a ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min b'a bonya yɛrɛ bonya mɔgɔ ladirilen mɔgɔ min fana jamanadenw fɛ a ka ɲi o an b'a fɔ ma ko perception hakili bɛ min miiri n'o kɛra baara bɛ kɛ parce que jamanadenw b'a miiri k'a bɛna ɲɛ hali n'a tɛna ɲɛ u b'a miiri o miiri de bɛ jamana jɔ parce que hakili de bɛ jamana jɔ fanga dɔrɔn tɛ mais hakili fana don j'espère que nin y'aw dɛmɛ dɔɔni on se dit à la prochaine fois aw bɛɛ ni ce aw ni baraji ala k'an to ɲɔgɔn ye merci beaucoup